Burkina Faso kalanden kuma min tɔgɔ ko Dabo Bukari n'ale bɔnɛna ani na mai kalo tile 19 san 1990 ale ka kiiritigɛ y'a kuncɛ kunu sufɛ arabalon hakilina jigira mai kalo tile 16 san 1990 kalanden kuma minnu bɛ Wagadugu ka université baara olu tun ye wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka u kanbɔ u ka kalankɛcogo kan sɔrɔdasiw tun jigira nin yɔrɔ nin na o ye maa damadamanin ta o kɔfɛ Dabo Bukari n'ale tun bɛ maa kɔfɔlen ninnu cɛma ale ma se ka kisi ka bɔ ninjuguya wale bugɔli ani tɔɔrɔ minnu taala olu kan sɔrɔdasiw ka daga kɔnɔ jalaki tun lara maa minnu kan n'olu bɛɛ tun ye finitigikɔrɔw ye n'o ye Gilbert Diendéré Blaise Compaoré ka yɛrɛkɔrɔsi sɔrɔdasiw ka jɛnkulu ɲɛma ani Mamadou Bamba ani Magloire Yugubare a yera ko olu bɛɛ nɔ bɛ Dabo Bukari ka fagali la o de kosɔn kiiritigɛlaw ye latigɛ ta ko ni maa saba ninnu bɛna don kaso kɔnɔ ka san 20 san 10 ani san 30 kɛ datuguli la Adama Salanbere tun bɛ nin kiiritigɛ nin kɛnɛ kan a ko latigɛ minnu taara o mina ale ma kosɛbɛ min yɛrɛ kɛra ka se ka to nin kiiritigɛ in sera ka bila sen kan o sera ka maa ninnu bɛɛ ɲininka o darakan na ani ka latigɛ ta min ye olu ka jalaki yira bɛɛra ne kɔni fɛ o dɔrɔn yɛrɛ ye ko barakaman ye sabula an tun tɛ se ka lɔn ni nin kiiritigɛ in bɛna se ka kɛ lon dɔ o tɛmɛnen kɔ kiiritigɛ bannen kɔ Dabo Bukari ka gwasomɔgɔ bɛɛ y'a lɔn min kɛra olu dencɛ la nin kiiritigɛ in na ɲininkali tun sera maa 26 ma nka olu cɛma maa 11 dɔrɔn sera ka o darakan fɔ o tɛmɛnen kɔ Dabo Bukari ka gwasomɔgɔ y'a yira ko olu tɛ foyi fɛ ni hɔrɔnya dɔrɔmɛ kelen tɛ ani ka se k'a lɔn olu dencɛ su donna yɔrɔ min na nin tun ye Kadaɲɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.